Jamanyare che ani muso demise ani makoro yoro janama fra yoro sonama ka amun solimana ne wati na amofu ka aw wali nyumando ka jirawla ka fo aw sogolema ka kuno fundi sula manila bumako ni odi radio match fm amil la silika wati zu kilometre na fula ken siraye 92.9 MHz minye ni kene abisi sibiri wo sibiri munum bi talike fasiri sebe munum bi kedo kun kurukara kuno fundi sebe mun bi sebe dabaji karama fe jati obi sebe munke sorop mabala armadia mabala dine tabulu bala jamana tabulu soro ta sefar kun ngina je kuma ni bela jere linka no okela mi nyi do kun kurukara mi mun mana bo ambu faranyonga kala kuma bo wuluma ko lankale mi nyi sibiri somara fe le bo ni kan bo yi sigmi kan ngafe kilenga sini kari lo feneke kan tani segi 18h 19h somara na ogare yebe maflala kuma sokono ka kuma kan kala to kana ku ilma bonanga modi boroba konate MBK kata sine Abdou Tourima flow de min ko karafila jawi jalu abeka afini furuka barafuru minyi kana koyi we bayo mukurubulu boroba ko churi Karama Abdou Touré ami foki wala jumondo foli bilu babe lameba chena musuyi ulu minu mi chaya sibiri ka damne nege kanyata katabla nege kanyata ani kelela minyi ni jamu kanye ka alame minyi kuna funio chaya kama andina kuma chaya karamgo biseki ibulu dumbala kono minyi mo wadi borba kuna tende ben tegadu mi boni bala seven follow minyi bala ngono angu odema ko lendi pana ko alibi femimbi alibi ko mina umaba bama ciju munun bi anga jamana kono o keleme ka bara mi ndamne no ode ku nyeshi jamana dingal masmalo kata se fintuma ko ni bara en ko ni ubika dodo alibi ni ya takalaje min bi nyeshi anga famoma ro min be no bo fama ko sokolo kata se min kaluba obe naramarala ale ni sevari ibe ka fo manchu ko ni uye irike ni yoro nunka ibe wati mina mu shibitige manchi ma binani ani shegi ulutura mu shila anga famfla fe min yi tigi o mata ani duru minyi ngingininga ejema dingla masumale civil o ma saba ni ya tagalaje ma muka ani duru lu ko ni jogina ga duru bala lu ka joginda ka jugun kosobe minyi fasirike baye no o ablay jaray ako ambe do mina ina fobi minyi anga so sala kawye ibayi ka fo mun ko ni ma jugu ye ubta bi uka usigirowla shedo minyi larme monte en puissance o korode ka fo ko malikele chow ko fanga babu labi mumba to minyi wulika joy ubse ko ke minyi juguye ka nyini adugutula minyi ka asilatunu gabi minyi watlaba ne bay ka fo minyi uka jere jekul mumbe ni uyi amadu kufa no femawiye ukatiba masina Amadou Kufa yere jado latme watlaba ina na mafuma ko video o tumena nga kuna fondi sra cross sanfe kosobe mun ko nana abajira bara tabulo anu bika komunu ni komunu nge ani ulu bi feka ta sra min fe ani mimba to iba donc ka foko ni ulu ka barka no ede iba ka foko en ko ni jele ndo ni ko fana be ulu nona ko fe minyi kulkani ta se minyi douanza o bet men ko fe minyi bafu ani kati ubra yeto ko fe ko nunu ko ni bika tanu ka baraw ye ko ni ya takalaje ambe du mina ina fo bi ibay binkela kamimbi mimbi amaduno bokari baritola duba fuma ko minyi balobo ibay ka fo binkela oka ni obi tarike mimbi fintigla ka mumbe nulu ko baraye sanfekele ni obi ulu tola o ibay ka fo o binkela minkela uluka minyi jumana timanche buluka ibay ka fo ni ko en ko ninkela ko kumi mawd baliba folla ni kunyi ma jugun nuye ni yumne minyi ba soro ka fo min ko ni mugu mumbe no be gla ARF ya no ba ka kalierchi o mugu nyonde ko ukumo de gla ba ka pont kari ba ka mawla sra ko ka ko bi ni ko ni ba manchi mine ki ba ka fo obi mugu jugu mumbe no ni abi la ko do no be jema bulude mumbe soro jamana ni jamana de bulude ki bu o mugu clé de soro obulu ko ni ya takalaje domina onana minyi kana ko be bi ni kan ko folen kan sebare ibaye ka fo akela ka beni jukalo kile muka ani nani ko ni manu ibaye ka fo oni minindo
minindo bu fe min ke u ba don ka fo min ni ko lomo musaka boala min bla jili do ni u boala min ni nyuru yan fan fana fe iba ka fo wat laba na jadisi no ye majuye a chama ko ni minna no u bolla fe no bi talike e pick up la ka ta se moto chama dima u bla jili minna ku kulu kono no bi wagadu o ku kulu ko fo u ka san wa ulka jonno ire bay ka fo abi ke watu mununa abi ke shu araba kojo nu yi ku kulu mine bay ka fo dugu munu ka suru ula adola mini ni u bi fe ka dugu munu be nu fe ko attaquer soni u bi se o duguma o nu yi lawka ka ba bay ka fo abi ke su araba kojo de kondana wa so adu ba ka ba fo ta fa tuzi sabla ko bi kula ke fela mamay do ba se ga hirike mena kala shufe fana u bi tunu mawti taro donga ni wo sebe sebe mi nanya sama ka bolende fana kono mami nya sebe o de Ablay Jara ma fo l'indépendant fatri jokulu belejele Karamabou Touré amu fo bamano ma fo bamana ala tiɲɛ ye sɛgɛ ka sɛden ta ye nka ka t'i sigi sɛ kulukulu kɔni nka ko kɔni ye tigɛda ye ka ɲɛsin sɛtigi ma min kɔni le soir de Bamako ale kumanen don nin waati na Emmanuel Macron ale kɔni bɛ taama la min ye farafinna dugu caman na o siratigɛw kɔni na sa karamɔgɔ Abdou Touré min ye Emmanuel Macron sa ale ye fɛɛrɛ ni dabali kɔni kɛ yaasa ka taa Cameroun jamana kɔni na Emmanuel Macron k'a to Cameroun a ye laseli kɛ dɛ a y'a yira k'a fɔ ko ni Faransi ka nani kɔni kun dɛ ko sisan kɔni ma sɔrɔ min ye jatigɛ wale kɛbɔ kɔni bɛ ka Mali kɔni mara nin waati laban in na ayiwa hakilila jiginna Emmanuel Macron a ye taali min kɛ Cameroun min ye kuma caman ye olu fɔra min ye ɲininkali caman ye olu kɛra a la kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Ukraine ta ye a y'a yira k'a fɔ Ukraine ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔni bɛ a bolo dɛ wa k'a yira k'a fɔ sa min ye Ukraine sigiɲɔgɔn jamana dɔ ye ni o ye Russie jamana ye ko kɔni dara be Ukraine ka nka a y'a yira k'a fɔ n'i y'a ye baara bɛ baara la olu tɛ se k'o kɛ min ye bɛnkansɛbɛ dɔ kɔni tɛ olu ni Ukraine jamana cɛ i n'a fɔ bɛnkansɛbɛ min bɛ u ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ k'o de sababu la sa Faransi ale ni min ye nazarala keleyatɔn Union européenne olu ye fɛɛrɛ ni dabali kɔni kɛ min kɔni ye ka to ka kɛlɛminɛnw bila ka taa di u ma yaasa u yɛrɛ bɛ se ka u jɔ jimɛfɔla jɔyɔrɔ la u yɛrɛ ye a y'a yira k'a fɔ Ukraine ta ani Mali ta tɛ kelen ye a y'a yira k'a fɔ ko Faransi baara min kɛ Mali la k'a bɛ komi maliden jama min u ma faamuya k'a bɛ ye k'a fɔ don min na Faransi bɛ wele san 2013 a karamɔgɔ Abdou Touré ko kun y'a sɔrɔ jatigɛ wale kɛbɔ kɔni kun ye sira minɛ k'a yira k'a fɔ ko don n'a nataw la kɔni ko bɛna Bamakɔ o siratigɛ la sa min ye Mali faranjala fanga ɲɛmaaw ye o donni ɲɛma k'olu ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ min ye Faransi jamana ye k'a wele yaasa a bɛ se ka na ni dɛmɛ ye ka ɲɛsin Mali ma cogo min na jatigɛ wale kɛbɔ ayiwa sira jatigɛ wale kɛbɔ ka wulikajɔ ayiwa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na a ka to bɛɛ kuma kɛrɛfɛ o siratigɛ la sa ko Faransi kɔni ma min ye ko ninnu kɔni bila dagirinda la dɛ teliya la Faransi ale kɔni ye a y'a ka kuso n'a ka kasaw cɛ yaasa ka na ni dɛmɛ ye ka ɲɛsin Mali kɔni mɔ k'o de kɛra sababu ye sa jatigɛ wale kɛbɔ ka se ka min ye sira da u ɲɛ k'o bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen sa Faransi ale kɔni nana ka nin cogo min ye a ka kɛlɛbolo fɔlɔ n'o bɛ wele ko opération Serval ko de nana yɛlɛma ka na kɛ min ye opération Barkhane ko nin bɛɛ la Faransi ale bɛ wulikajɔ la Mali ale kɔrɔyan b'a fɛ haka ja Mali yɔrɔ caman na yaasa basigili o bɛ se ka sabati cogo min na ko o ye wulikajɔ siratigɛ la sa ko Faransi ka den caman kɔni bɛ k'olu ni kɔni tora Mali dugukolo kɔni kan wa k'u ni tora jamana min ni o tɛ u yɛrɛ fa jamana ye k'olu kɔni nana yaasa ka se ka Mali dɛmɛ cogo min na ko nka ko min ye Faransi ko Faransi ma faamuya Mali ale faranjala fanga ɲɛmɔgɔ kɔni fɛ Macron kɔni y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ yɛrɛ nana juguya min fɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ min ye Mali k'a ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ min ye fanga jaso fila ayiwa ko o ye olu tɔɔrɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sa ko min fana ye olu sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ sa k'o tɛ dɔwɛrɛ ye an ye fɛɛrɛ ni dabali min kɛ yaasa k'an
ndege di Russie jamana kɔni ma wa o dun y'a yira k'a fɔ sa ko Russie ka kɛ yɛrɛ ye kɛlɛcɛw de bɛ yan ni u b'a wele ko Wagner Faransi kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu ni mercenaires kɔni de jɛ ka baara kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ ko de sababu la sa ko olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu bɛ taa ka bɔ Mali kɔni kɔnɔ a makɔrɔ ka laseli la a y'a yira k'a fɔ ko bɛ ka taa cogo min kɔni na ni fɛɛrɛ tellement kɔni ma tigɛ sa min kɔni ko kɔni k'a tɔ bɛ ka gɛlɛya ko nka ko malidenw k'a dɔn k'a fɔ ni Faransi kɔni kun dɛ ko ɲaama b'a sɔrɔ min ye jatigɛ wale kɛbaaw de bɛ ka Mali mara ne fasiri kɔni sɛbɛnna le soir de Bamako ale fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ Mamadi Bakɔrɔba Konate MBK a y'a minɛ a b'a da o ye tiɲɛ ye a y'a minɛ a b'a kɔnɔ nkalon kuma min ye Emmanuel Macron an b'a ka kuma an b'a jaabi tayɔrɔ jana a ma se minisiri Abdoulaye Diop ka bɔ ka kuma nin na Macron ale na kɛ a ɲɛna kosɛbɛ walima a ti tariku dɔn n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Mali ye ka taa se farafinna jamana caman ma anw mɔkɛw n'an kulomasamaw olu caman binna Faransi Allemand kɛlɛ la min ye u ka hakɛ minnu bɛ yen nɔ n'u ka kan dɛ u ni minnu ye kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛlɛ kun mana juguya minnu bɛ t'u dogo u kɔfɛ dɛ u ka hakɛw ma di u ma olu ka hakɛw d'olu ma n'olu ye Faransikandenw ye u baara kɛlen i b'a ye k'a fɔ waati min na u y'u ka hakɛw ɲini n'u u ye u fara ɲɔgɔn kan o y'a sɔrɔ Mali ni min ɲininka Sénégal bɛɛ lajɛlen tun bɛ fédération kelen na k'u bɛɛ fa olu ɲinana n'o don kɔ de farafinden min sala Faransi Allemand kɛlɛ la mɔgɔ bɛ se k'o fɔ Faransi kaw ka fɛngɛ la k'u ka bɔ anw na k'u ka bɔ anw na n bɛ n tɛgɛ don balan kɔnɔ n bɛ bɔ ni sɛbɛnɲanko ma ko info matin sɔgɔmada la kunnafoni hali bi Kuluwarikaw ka mercenaires cɛ 49 an k'an sɔnni d'a kan dɛ min kɔni ye kibaruya ye a bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni a bɛ i n'a fɔ a bɛ ka lajɛya dɔɔni dɔɔni sabula cɛ 49 min ye seliba dugujɛ yɛrɛ ye ka kɛɲɛ ni kari ye juillet kalo tile 10 olu nana pankuru na ka na cun Bamakɔ cancala min ye kɛlɛkɛminɛnw ye o tun bɛ pankuru wɛrɛ kɔnɔ ka na nin ko kɛ ani bi min ye Mali kɛlɛcɛw ye u ka fo k'a daminɛ polisilakaw la Police des Frontières u ye ɲɛmajɔba kɛ nin ko la sabula u ye kow taa cogo ye cogo min na kow m'u ja u y'a kɛ ɲɛma ni ne ye e wele e ye ne ka ɲɛma ye fana b'i ka ɲɛma wele fo ka n'a kɛ ko a nana sidɔn a nana ye k'a fɔ ni maa ninnu nanen filɛ nin bolo min kan bolo ɲuman tɛ min ye MINUSMA maaw ye u kun ye kunnafonidikɛw janko min bɛ tali kɛ ni maa 49 ka nali la Mali la u ka kumalasela min bɛ yen nɔ ni o ye Olivier Salgado ale kɔni ye kuma minnu fɔ kuma ninnu a b'i n'a fɔ kumaw bɛ ɲini ka faamu sisan o ye jumɛn ye k'a fɔ maa 49 mun nana cun yan u bi tɛ MINUSMA tɔgɔ la u sini tɛ MINUSMA tɔgɔ la nka Alimanw ka kɛlɛkɛden minnu ye MINUSMA kɔnɔna na n'o ye diɲɛsɛgɛla ni basigi jɛkulu ye olu de bi min ye maa dɔw sugandi o bɛ kɛ hali kɛlɛkɛden wɛrɛw fɛ tubabula jamanaw ninnu kɛlɛkɛden minnu bɛ an fɛ yan u bɛ maa dɔw sugandi minnu bɛ olu fana bolominɛw sabula u bɛ bɔ ka taa kɛlɛyɔrɔ la minnu bɛ olu bolominɛw ani u siyɔrɔw k'olu fana kɔlɔsi ni o ye o baara kɛ o kɛcogo la nka k'a fɔ ko maa 49 ko u bɛ MINUSMA tɔgɔ la k'a fɔ k'u bɛ munumunu salo min kɛ k'u bɛ MINUSMA tɔgɔ la k'o kɔni ye nkalonfin de n'i y'a ta k'a lajɛ u ka pankuru cakɛda min bɛ yen nɔ ni o ye Sahel Aviation Service ye SAS olu kɔni ani Alimanw ka ɲininka kɛlɛkɛ bolofara min bɛ an fɛ n'o ye contingent ye ko u ni olu de bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ baara in yɛrɛ fama bɛ digi yɔrɔ min kan kosɛbɛ o de ye min ye Tɔnbɔkutu mara ye nka ka olu pannen ye ka bɔ u ma taa Tɔnbɔkutu u tile Bamakɔ yan nɔ ŋaɲa o ti ko yɛrɛ gɛlɛya bannen ye o kun ye pankuru fɔlɔ ye pankuru filanan fana kɛlɛkɛminɛnw bu o kɔnɔna na kɛlɛkɛminɛ minnu bɛ yen n'o yɛrɛ yamaruyalen tɛ min ye diɲɛsɛgɛla ni basigi jɛkulu olu ka kɛlɛ lafara o kɔnɔna na sabula kɛlɛ lafara kɔnɔ tuma dɔw la i b'a sɔrɔ tuma dɔw la e yɛrɛ min ye lafarakɛla ye e bɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ fan fila dɔ fɛ walasa u k'a dɔn ka maramafɛn b'i bolo e yɛrɛ fana bɛ se k'i yɛrɛ lakana cogo min na dɔɔnin bɛ d'i ma nka k'a kɛ arme de guerre yɛrɛ ye o man kan nka o de tun bɛ ninnu ka pankuru filanan kɔnɔ parce que i b'a ko ni o ye Sikuba ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ nin ko in kɔni min ye MINUSMA u ka lasigi MINUSMA ni u ka ɲɛmaa min bɛ Mali la yan nɔ ko a kɔni a kumana kumakan ninnu bɛ ɲɛsin fɛn min ma o de a ka jɛ ka bɔ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ k'a fɔ ni maa minnu minɛnen filɛ nin ye o bi ni MINUSMA tɛ o sini ani MINUSMA tɛ nka MINUSMA kɔni ka bolofara dɔw bɛ yen nɔ ɲininiw ni sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ o n'olu de bɛ baara kɛ
kabiri san min ye san 1000 ngafo san 2000 ani 18 o kana bila bila ununu kon mi je ka barake nga no yi bola min yi ka fo ko ubi barake ministre yɛrɛ de kɔnɔna na ko o kuma kɔni ko o ye min ye tiɲɛ tana de ɔ nin ko ye sɛbɛn min bɛ n'an y'a sama ka bɔ informateur kɔnɔ maa min y'a sɛbɛn o de ye Sekuba ye informateur fadiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen an b'o fo Sekuba an b'a fo ka waleɲuman dɔn ne bɛ n tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min ni u b'a wele ko le reporter halisa min ye diɲɛ tɔnba ka basigili jɛkulu min b'an ka jamana kɔnɔ ni o ye MINUSMA ye a ye mɛn k'a fɔ nin waati laban in na min ye gɛlɛya dɔɔni bɛɛ ni ka don faranjala fanga ɲɛma ni MINUSMA ka baara taabolo cɛ o siratigɛ de la sa min ye MINUSMA Nations Unies ni o ye diɲɛ tɔnba ye ayiwa ale yɛrɛ ɲɛmaaba Antonio Guterres ayiwa ale ka danga min bɛ yen ayiwa ni o ye Jean-Pierre Lacroix ye ko sigikɛ mɛn k'ale kɔnɔ Bamakɔ yan min ye tile 5 a kan k'o kɛ min ye Bamakɔ o siratigɛ kɔnɔna na sa a yira mɛn k'a fɔ sa min kɔni ye a nana ya kari tɛmɛni ni o bɛna juillet kalo tile 24 ma san 2022 nka a ye mɛn k'a fɔ sa min ye Faransi ka den kɔni don Jean-Pierre Lacroix min kɔni ye a ye mɛn k'a fɔ sa k'a ni faranjala fanga ɲɛmɔgɔw kɔni bɛna ɲɔgɔn ye min ye sigikafɔ ni hakili falibali ko bɛ n'o kɛ min ye taasira dɔw ka Mali kɔnɔ o siratigɛ la sa a yira mɛn k'a fɔ sa ko siga kɔni t'a la sa a nakun fanba tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ min ye MINUSMA mɔgɔw ka babusintigi min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni o ye Olivier Delgado hakilila jiginna Olivier Delgado min ye wulikajɔ min bɛ Mali ale ni kɔnɔwari jamana ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min na min ye MINUSMA ka nin babusintigi ye ko waati bɛɛ a bɛ k'i sinsin kan k'a yira k'a fɔ min ye ko kɔrɔwari marabagaw kɔni ye min kɔni ye diɲɛ kɔni ɲini faranjala fanga ɲɛmɔgɔw kɔni fɛ o laseliw kɔni kɛlen sa min ye faranjala fanga ɲɛmɔgɔw ye olu y'a ɲini Olivier Delgado fɛ k'a ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ n'o y'a sɔrɔ dawulu bɛ a bolo a ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ min ye dawulu ye ka se ka dawulu da kɛnɛ ka cogo min na ko nka karamɔgɔ Abudu Ture a yira k'a fɔ dawulu jɔlenma ye a bolo o kɔni kɛlen sa min ye faranjala fanga ɲɛmɔgɔw ye olu y'u jɔ jɛmɛ fɔla jɔyɔrɔ la k'a yira k'a fɔ min kɔni ye i bɛ baara kɛ diɲɛ tɔnba la nka anw yɛrɛ ka Mali an sago bɛ a la o la an b'a ɲini fɛ teliya la tile 3 an b'o d'i ma o tile 3 kɔni na sɔnni k'o dafa sa fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ i ka bɔ Mali kɔnɔ o kɔni kɛlen sa min kɔni ye diɲɛ tɔnba ɲɛmaa danga in ye sa ni Faransi ka den don k'a kɔni ka nani fanba k'a bɛ sɔn ka boli min kɔni ye gɛlɛya min don bɛ nin ko la ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen sa ko a nakun fanba dɔ fana bɛ boli jumɛn kan Mali faranjala fanga ɲɛmɔgɔw olu ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ yɛlɛma min bɛ to ka kɛ min ye MINUSMA mɔgɔw cakɛlaw ka taa ni ka seginw la an ka jamana kɔnɔ ni u y'u ka rotation ye Mali faranjala fanga ɲɛmɔgɔw u y'a yira k'a fɔ ka o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni jɔ fɔlɔ k'a ye mɛn k'a fɔ sa k'o fɛnɛ ye gɛlɛya ye ko nin jɛba ye fɛnɛ ka nani ko nin ni min ye a la kokura o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kokura ko siga kɔni t'a la ko da bɛna don min na o ye gɛlɛya min ye Mali ale ni kɔnɔwari jamana ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min na kɔnɔwari ka kɛlɛcɛ 49 min nana cun an ka jamana kɔnɔ n'a yirala k'a fɔ min ye ko yamaruya sɛbɛnbu ye tɛ o bolo ko min kɔni ye diɲɛ tɔnba Nations Unies a ɲɛmaa danga ka nani ko siga kɔni t'a la sa ko bɛna fɛɛrɛ ni dabali kɛ ka se ka u da don ninnu kɔni na ko nka na ni fanba kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ min ye u ka babu setigi min bɛ ni Mali ɲɛmɔgɔw y'a gɛn fo ka wulu su a la ni o ye Olivier Delgado ye ayiwa ka fara min ye MINUSMA ale ka taa ni ka segin baaraw ka yɛlɛma ni o ye rotation ye sa ko ni nakun fanba kɔni ye ninnu kɔni ye ko nka nin fasiri kɔni sɛbɛnna Aliyu Job fɛ a samana ka bɔ le reporter kɔnɔ sɛbɛn b'an yɔrɔ man ye dɛ nka ni fadiri sɛbɛnla kuma ma bɔ o kɔrɔ kuma dɔ de bɛ mun kuba kunde
Aywa. Iku yero do la isebe no kala ku bi agato be kuma kan iku yemu fo iku kuma jugo do fo ay kuma jugo kuma fo da dalu kun talo na awo da ku ba ko agato yini okay agato be kuma kan wa ni binda kuma fo kuma min be no nati famu ni ma fa fo chugula ga na fo chugo be saka mo toro agato be dawde okay o famu na okay o famu na minyi mo di bo ba kona te minyi MBK ne be ntiga du balan kono ni ya me ka fo alibi angata o koro serato abiko alibi angata jamana chamanche bulula minyi isufu tuluba no ye dogono u ka fara nyonga jakuluba ni oye dana amasagui ni oye o chegelembaye ali fana akumana bawul kunguru ni minke akumana aye minyi anyesi minyi colonel Ashmin Goita aya anyesi marabaga jakuluma aya anyesi malduma ako ale maseka famu minyi ale Yusufu Tulubai ka foko jadi mau ka ke minyi terroristu ngafo fochula ko uluka fa uira la katafu nyeshi minyi katima kati mimbi no be no ka foko malimu gubumbi orore la kati no yibwala minyi fintikila kauye uluka nyama chama udeleme kati anga jumana kunjigi be ola kata se minyi ngingiringa ukamini siri anga jumana minisiri mbe kelechew mugubu ani kelechekoro ukakunya kuna ni oye minyi colonel Sadio Kamarae ko colonel nu dagayoro mali minyi mugubuyi ko nunu musekatu nyeshi oroma chugudme ko kelekaba ku bay ko ni ko de sisa ni ukonomi ku nyesi bomokolima ka fofu anga bomokomine fanga bomoka ansagwe ko mobuka sika fomu nyini minyi ani bambanchu ni nyonche kwa be geleya fasiriba no oye Umar Angui bay akoniya takalaje minyi turuba be ka nyefo chugumina ko kele nyi kele mimbi no na bani ni bite wa alisini yerete sabula minyi jimana nyemawu ye ulu be katana isra mife chedu kele chow ye gambake sabula minyi biko ni chaman farla uka fanga kan buka wulika joke su ani kle sufra kle kan wala sa minyi leni apseka sabati no ye kana ye jimana dimbela jiri nga munu dugulembe kungo kulu kono kibaye ka fo kuma chama na basoro minyi kele jawye udugo tu minyi ukon uchila nga minyi juye ebi laben wala sa beni kile ka segana minyi baski go segana jamana kono ga alebi buluwara kan kibaye ka fo kabe gele ko sube ko ale minyi tulubaye ko ale bi ale sini ale keleme ka ayere kundi anga jamana ma ale bi ka fo ale bi abata ni ka segi ka fo min koni nyi tuluba ani ajere akajere jakulu mato ne wedana amasaguyi kulu labene mbeka barake ni anga kelechew ye keneka minyi kiberadi ulabene mbula minyi terrorusu ye udugu tu tomunu mbeno anu bosra nu ni fenwa wera tomunu mbe ka jamana kelechew dime wala saka usilatunu kono yibwala kibaye ka fo domina ina fo bi ni ye basketball ata kalaje machama kibara munu mbe jide kibara de bisaka ka sawobi ka basketball ka awuli o machama na woro munu fana beno ni woro furana ni baye ka fo bomanchu ni minyi terrorusu bayola no oro fona kaje o fana kase ka ke yoro mimbino nabila kana sabula ni utala ubukla kasengana onu na mamu sure kuma dola ulubsa gele abasoro kuno yibola bi ame domina inafo bi gele bi sabula minyi nyu kumbe ni alisiki da kele maw munu mbino ka foko ulu kelembe ka ukanyirma fambra jilinke nyonka ibe ka fo kele ko nimbe ulu ni nyonte ko bi ni ya getemine sebari ani kati ulu goshili ko nimbi fenkura de fo o debi ka jira ka fo bi an labenimbe amena tani kele ye buluwere kan ko ulu munu nye dozo ye ulu kon labenindo sanga naka wati wala sa jugu bisaka kele chugumina o min ko ni ko chaman kala kosa na obitalike ina fo jira sagu min kala yorola kata se yoro wala to munu be no yoro goshila ko ukon ka dombi ka fo min ko ni manu no ni madana jugu ye ni o terroristu ye ku labenimbe chugu bala jilinka bulu bala jilinka wala sa fami ni toro ani mashiba ko jesi jamana duma o mu damna ne fra kula ni ko ni fana ye dingura ye goela jamana nyema ko usebe laben ka do fra kesi jela kan ko tega di uluma wala sa ko sega jika baraka nyomfe ni ngwe sebe mbino nanya sama kabo nyinyi ninga swade mo kono mame nya sebe odi Umaru Angui ba mafo ne fana bendega do ka boni sebe mi ni uyi
ye l'histoire de Bamako kelen ye tabarkala ale kuma ne do dɛ min ye gwɛlɛya min mɛ Kɔrɔwari ka kɛlɛcɛ 49 min donna an ka jamana kɔnɔ min ye karamɔgɔ Abudu Ture fasiri kɛbaa y'a yira k'a fɔ min ye kari jan tɛmɛnen ni o bɛna juillet kalo tile 10 ma san 2022 Bamakɔ ale pankuru jigi kɛnɛba la min ye président Modibo Keita a senu ko olu kɔni nana cun min ye an ka pankuru jigi kɛnɛba la o tuma min na u nana cun sa min kɔni ye lakana tigilama minnu kɔni min ni o ye polisiw kɔni ye olu ye ɲininkali bisamisɛ kɔni guwan o la yalima aw nana ni sɛbɛ jumɛn ye o baaraw kɔni kɛlen sa min ye kuma jɔli ma sɔrɔ u da o la furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ halisa min ye sɛgɛsɛgɛli ye ka dɔ fara o kan o sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔ halisa min ye kuma jɔlen kɔni ma sɔrɔ Kɔrɔwari ɲɛmɔgɔw kɔni da min ye jamana ɲɛmɔgɔw ka fɔ la o baaraw kɔni kɛlen sa min ye furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko siga t'a la dɛ mɔgɔ fagala jugu minnu bɛ to ka kɛ yɔrɔw kɔni na sa n'a bɛ wele ko mercenaires ko siga kɛ ma la k'a fɔ ko ni maa ninnu ye o maama nasinɛ dɔ ye o siratigɛ kɔni na sa a yira k'a fɔ sa min kɔni ye samasamani kɔni sɛbɛkɔrɔ bonyana Mali ale ni Kɔnɔwari ni ɲɔgɔn cɛ Mali bɛ dɔ fɔ bi ni dugu jɛra Kɔrɔwari bɛ dɔ fɔ sinikɛnɛ Mali ale yɛrɛ bɛ dɔ fɔ yalima diɲɛmaa bɛ n'i sigi ka Mali ni Kɔnɔwari lajɛ nin lajɛ cogo la wa ka sababuya kɛ badenya ni sindiya ni sigiɲɔgɔnya bɛ Mali ni Kɔrɔwari ni ɲɔgɔn cɛ baara ɲɔgɔnya caman olu bɛ tɛmɛ Mali ni Kɔrɔwari ni ɲɔgɔn cɛ a dɔ la n'an y'an sigi ni tasuma in kɔni wulila a bɛ sɔn ka taa ka bɛɛ lajɛlen kɔni bolo da o de siratigɛ la sa min ye Togo jamana ɲɛmaa ye Fɔr Yasinbe ale kɔni y'a yira k'a fɔ baaraw bɛ ka taa cogo min na sa ale yɛrɛ bɛna wuli k'i jɔ a sen fila kɔni kan yaasa min ye bɛn ni kɛlɛya bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Mali ni Kɔrɔwari ni ɲɔgɔn cɛ a ka ja u ka sɔrɔsi 49 min bɛ an ka jamana kɔnɔ o siratigɛ la sa Togo jamana ɲɛmaa a y'a wasa don a ka minisiri min ka baara bɛnbɛn Togo ni jamana wɛrɛ ko kɔɲɔ ɲɛnabɔli ma ni o ye Robert Dussey ye Robert Dussey ale ye wulikajɔ kɛ yaasa ka na Mali kɔni kɔnɔ Mali furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ Colonel Asimi Goita n'o y'a ɲɛmaa ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ sigikafɔ kɔni ale t'i ban sigikafɔ ma fɛn fɛn kɔni bɛ na ni sigikafɔ kɔni ale sɔnnen don o ma Robert Dussey a bɔlen ye a taara Kɔnɔwari jamana na Kɔnɔwari jamana ɲɛmaa Alassane Dramane Ouattara ani ale fɛnɛ sigira k'a fɔ min ye Alassane kɔni y'a yira k'a fɔ sigikafɔ ale fɛnɛ sɔnnen don sigikafɔ kɔni mɔ a karamɔgɔ Abudu Ture a yira mɛ k'a fɔ sa baara in kɔni min ye furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ kɔni ye olu kɔni ye ko in kɔni bila kiiri tigilamɔgɔ kɔni ka bolo kɔni kan nin waati in na k'olu kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli kɔni na yaasa min ye a ko kunkun ni a ɲɛɲɛw bɛ cogo min na Mali sariya kan ka boli ka cogo min na wa ko o fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ don n'a nataw kɔni na ko nka a ye mɛ k'a fɔ sa nin ko in kɔni ko maa caman kɔni bɛ ka sigana babila sɛbɛkɔrɔ coro Kɔrɔwari ɲɛmɔgɔ kɔni kun kɔni na ko ka sababuya kɛ Kɔrɔwari marabagaw y'a yira k'a fɔ ko ninnu bɛ ka na min ye diɲɛ basigi tɔ min b'an ka jamana kɔnɔ ni o ye MINUSMA ka bolo fara ye min ye MINUSMA ɲɛmɔgɔw ye k'olu ma tɔto ko la olu ma nɔgɔtɔ kuma na olu kɔni y'a yira k'a fɔ ni maa ninnu kɔni bɛ ka na MINUSMA ale t'a kalama bi wa ale t'a a kalama sini a karamɔgɔ Abudu Ture a ye mɛ k'a fɔ sa baara in kɔni min bɛ se k'a gɛlɛya dɔɔni o ye ko ye bilali min kɛ sariya tigilamɔgɔ kɔni ka bolo kɔni ka ko tiɲɛ kɔni don min ye Togo jamana ɲɛmaa ye hakilila ɲuman kɔni da ko nka nin waati kɔni na sa min ye nin maa kofɔli ninnu kɔni k'u ka kɔɲɔ kɔni tolen kɔni don min ye kiiri tigilamɔgɔw olu kɔni ka bolo kan fasiri kɔni sibina le soir de Bamako ale fasi jɛkulu bɛɛ lajɛlen bɔrɔba tiɲɛ la aw ka bamanankan man di aw kɔni bamanankan in man di Segu bamanankan a ko Segu bamanankan tɛ aw kɔni bɔgɔfɛ bamanankan ye bamanankan kolon ye Segu bɔgɔfɛ bamanankan k'u ka kɔɲɔw bilalen bɛ kiiri tigilamɔgɔw kan ko ɲɛ i b'a fɔ ka ɲɛ bɔkɔrɔba kɔɲɔ ni kɔɲɔ bilala kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan an tɛ taa kiiri tigilamɔgɔw ka kɔɲɔ kɛ olu bɛ furusa de kɛ bɔkɔrɔba ka kɔɲɔw a bɛ fɔ de k'u ka kɔɲɔw bilalen bɛ kiiri tigilamɔgɔw bolo karamɔgɔ n y'a mɛn Turelaka n'o o ye bamanankan mɛn n y'a kalan de koyi fɛn bɛɛ lajɛlen ye jɔnla ko de ye nin de jɛla ne ye ne ye nin de kalan n ye nin de ɲɛni n ye nin de kɛ kalan la ka tila k'e yɛrɛ kalan la n'an ye ko in sama k'a sama e tɛ sunbo saba mɔden yan ala k'a ni saba min ye Jawoyi Jalo min tɛgɛ don balan kɔnɔ jamana fan bɛɛ y'o sigiyɔrɔ ye Jawoyi Jalo i tulo bɛ na min tɛgɛ don balan kɔnɔ bɛ bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma ko Nouvelle Horizon Ɲɛlankura Mamadi Bɔkɔrɔba Konate
fɛn min ye sɛbɛnnikɛbaa ye o de ye Demba Konte ko ka sanga min ye kati binkani wale min kɛra kati kan min kɔni ye an ka jamana lakanabaaw ye janko minnu bɛ n'olu mɔmɔli kɛ n'an k'a ma ko patrouille k'u kɔni ye descente caman kɛ u jigila yɔrɔ caman na misali i b'a ye k'a fɔ minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ n'olu bɛ yɔrɔw la yɔrɔ minnu bɛ yen n'o tɛ yɔrɔ jɛlenbaw ye yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni o ye sigana yɔrɔw ye u kɔni ye jiginni kɛ nin yɔrɔ caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko min ye falajɛ min ye u ka yɔrɔ min bɛ yen nɔ n'o ye bagansugu ye dɛ garabal u kɔni jiginnen nɔ ka kɛ ni jumadon ye n'o o kun ye juillet kalo tile 22 ye o jiginnen garabali kɔnɔ u ye mɔmɔli kɛ maa minnu bɛ yen nɔ u ye maaw mɔmɔ kosɛbɛ min kɔni ye siganamaw ye u tɛgɛ dala maa dɔw kan o la o bɛ t'i jɔ maa 30 bɔɲɔgɔnko la n'o fana y'i bɔ a la min ye bolimafɛn sen fila ni o ye ancien adéoru ye u ye o fana fila minɛ a na kɛ papier jɔlen kun tɛ olu la minnu ye nin wulikajɔ kɛ ko u ko ni a jala a bɛ se fila ni binkɛla yɔrɔ caman kan u ko i b'a ye k'a fɔ u ko mɔmɔna k'o ɲɛdɔn nka ka taa bin kati yɛrɛ kan min ye camancɛ fanga ɲɛmaa ye o sigiyɔrɔ k'an Sunjata ka taa se min ye ministre de la défense ye o fana sigiyɔrɔ ko in kɔni kɛla ko ye ko min bɛ yen n'a bɔra maaw furula kosɛbɛ n'i y'a ta k'a lajɛ brigade min bɛ yen nɔ ni o ye brigade anticriminelle la n'o ye bagi ye olu kun bɛ yen brigade spéciale d'intervention ni o ye BC ye olu kun bɛ yen nɔ unité mobile de sécurité intérieure ni o ye UMC ye olu kun bɛ yen nɔ ka taa se garde nationale mɔgɔ olu ka min ye groupement mobile de sécurité de maintien d'ordre ni o ye min ye n k'a fɔ GMS Moyi ani ka daminɛ 7e arrondissement ka taa bila 10e arrondissement olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ yen nɔ ko nin ko in kɔni kɛla mɔmɔli dan ye min ye wulikajɔ ye hali bi a bɛ sen na min ye maaw ye a b'i n'a fɔ hali bi siganama tɔ olu kɔni bɛ diɲɛɲanga wɛrɛ fɛ an k'an fara ɲɔgɔn kan an ka hakili kɛ kelen ye yo sigana yɔrɔ bɛ yɔrɔ minnu ye olu ka ɲɛfɔ min ye sigidalamaw fɛ olu ka mɔmɔ n'i ye maa ye maa sure don a b'i ka sigida la i y'a ka taabolo ye a m'i diya a dɔw kɛlen bɛ ka u yɛrɛ kɛ fatɔ ye a dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ olu bɛ taa ni ka segin na u bɛ deli kɛ misiridaw la maa surew don i tɛ nin dɔn dɔw fana bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ olu b'u yɛrɛ kɛ kalanden de dɛ k'a kɛ i n'a fɔ an bɛ ka kalan kɛ karisa de bolo anw kɔni ye geribudenw de ye walima an ye dunan jatigindaw de ye n'i y'o kelen-kelenna ko bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka finitigiw dɛmɛ min ye lakana ye a bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔ nin ye sɛbɛn min bɛ yen nɔ n'an y'a sama ka bɔ min ye nouvelle horizon kɔnɔ maa min y'a sɛbɛn o de ye Demba Konte Demba Konte an b'a fɔ nouvelle horizon fatirijɛkulu bɛɛ lajɛlen an b'u fɔ ne bɛ n dɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn min ni o b'a wele ko le soir de Bamako halisa i ye min fɔ nin waati laban in na a y'i mɛn k'a fɔ jatigɛ wale kɛ bɔ kɔni ka wulikajɔ bɛɛ ka bonya kojugu Mali ale fan caman fɛ o siratigɛ kɔni na sa min ye an ka fintigɛlakaw ye olu fɛnɛ wuli mɛn k'u jɔ Bamakɔ kɔnɔ yaasa min ye jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛnw bɛ se ka lakana cogo min na o de siratigɛ la sa min ye kari tɛmɛnen ye ni o bɛna juillet kalo tile 24 ma san 2022 a polisiw kɔni olu kɔni jiginna min ye Bamakɔ musobugu i ma ye dɛ u b'a fɔ ko jaabi bɛ kari musobugu la ilaha illallah c'est-à-dire bɔkɔrɔba nɔ nam mun bɛ musobugu Asama kan ko dɔɔni fɔ an ka faamuya ne de tun ye zone min bɛ yen u b'a fɔ ma ko zone 7 hippodrome la ne de tun ye commandant de sécurité ne ka patrouille kɛyɔrɔ entre 2h et 4h du matin o tun ye mɔgɔw ye n bɛ se ka n ka unité mɔgɔ 3 mɔgɔ 4 fɛ i bɛ se ka minnu ɲininka an ka taa Asama Fadiri t'i bolo a kɛra naam min ye musobugu ye sa naam a yira k'a fɔ an ka polisiw kɔni solila ka cun o kɔni kan min ye sɔgɔmada ye nɛgɛ ale kaɲɛ 6 waati 6h du matin o siratigɛ kɔni na sa min kɔni ye polisiw kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni daminɛ ka larawuliw kɔni daminɛ o siratigɛ kɔni na sa karamɔgɔ Abudu Ture a yira k'a fɔ sa min ye sɛgɛnama maa 67 a tɛgɛ kɔni dara olu ka ngami o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye moto jakarta dɔ ye ka fara TVS kɔni kan
min ye an ka finitigi yɔrɔw bɛ fini min don ni o ye teni ye teni militaire o devla fɛnɛ yira an ka finitigiw fɛnɛ bɛ fugula min fɛnɛ don olu fɛnɛ dɔw fɛnɛ yira o yɔrɔ la n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye muru 12 ye ani maramafɛn caman kɔni o kɔni yira nin yɔrɔ kofɔlen kɔni na o siratigɛ kɔni na sa an ka finitigilakaw kɔni ye a kɔni ɲini min ye muso bugu ale mɔɔ kɔni fɛ u ka fara min ye polisilakaw kɔni kan yaasa ka se ka u dɛmɛ cogo min na min ye jatigɛ wale kɛbaaw ye a ka ja benganikɛlaw bolo bi se ka da u ka cogo min na o de siratigɛ la sa a yira k'a fɔ sa nin baara in bɛɛ lajɛlen kɔni dalen bɛ fanga kɔni na polisiw olu yɛrɛ ka directeur ba kɔni fɛ ni o ye inspecteur général Solomani Traoré ye wa a bɛɛ lajɛlen kɔni jate minɛnen kɔni don ministre min ka baara bɛnnen bɛ jamana kɔnɔna yɛrɛ lakanani ma ni o ye général de brigade Daoud Ali Mohamedine olu kɔni ye a yira k'a fɔ sa wulikajɔ kɔni na to senna min ye Bamakɔ ale seleke 4 bɛɛ lajɛlen la a ka ja Mali ale seleke 4 bɛɛ lajɛlen la yaasa malidenw n'u bolofɛnw olu bɛ se ka lakana cogo min na karamɔgɔ Abudu Ture n'an dɛmɛna ka bɔ yen k'an m'a ye k'a fɔ min ye juillet kalo tile 22 ye san 2022 min ye sufɛ nɛgɛ kaɲɛ 23 waati tɛmɛnen ni sanga 30 ye a yira k'a fɔ sa min kɔni ye an ka finitigilakaw fɛnɛ ye komi i bɔra k'a fɔ cogo min na u ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ ka taa min ye falajɛ ale garabali kɔni na sa o wulikajɔ fɛnɛ na sa min ye gardiw fɛnɛ ye olu fɛnɛ ye u kɔkɔrɔma don o baaraw la yaasa baara in ale bɛ se ka kɛ ko sabatili cogo min na ka fara 7e arrondissement ale ni 10e arrondissement mɔgɔ kɔni fɛ wa yira k'a fɔ o wulikajɔ fɛnɛ kɛra sababu ye jatigɛ wale sigannama maa 30 bɔ ɲɔgɔn ko olu kɔni minɛna ngami min kɔni ye pɛrɛnbara 2 olu minɛna min ye moto ale devla fɛnɛ minɛna wa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sa min kɔni ye polisi ale yɛrɛ directeur ba kɔni ye a ye polisiw kɔni fɔ k'o wale ɲuman dɔ k'a ɲini u fɛ halisa wulikajɔ u ka se ka o sabati Mali ale seleke 4 bɛɛ lajɛlen la cogo min na yaasa malidenw n'u bolofɛnw olu bɛ se ka lakana cogo min na ne Vasiri kɔni Zibina le soir de Bamako fatirijɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ karamɔgɔ Abudu Ture min ye Mamadi Bayɔrɔba Konate MBK min ye n'i y'a ta k'a lajɛ dunu min bɛ yen nɔ n'a bɛ ka fɔ ni dunu goloba la kosɛbɛ kosɛbɛ ni dunu bilatɔ tɛ dunugolo faratɔ don jati an bɛ dugawu kɛ an ka ta in kana kɛ dunu faratɔ ye ka kan ka kɛ min ye bamanci kɛlɛ ka kɛ o bannen ye pepewu an bɛ fasiriba fo ka fasirijɛkulu bɛɛ lajɛlen fo Mamadi Bayɔrɔba Konate min tɛ kɛra don balan kɔnɔ bi bɔ ni sɛbɛn ye an ko mun ma ko lesɔrɔ ɲɛta nin ye faso yɛrɛ ka kunnafoni sɛbɛn ye min ye colonel Ashimi Goyita k'a ye min ye koɲuman wɛrɛ a ye o nun don n'o de ye an ka marabolo ɲɛmaa minnu bɛ yen ni o ye gouverneur ye ka sigi kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ ni gouverneur ye u mana sɔrɔ min ye Mali fan o fan aw ka na an ka sigi ka kuma sigi ka kuma in kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ baaraw kɔni kɛla tile 2 baara ye a kɛla min ye salle de banquet kɔnɔna na Kuluba min ye kumakanw ye i b'a ye k'a fɔ kɛnɛ yɛrɛ ɲɛmaaya tun bɛ président min ye colonel Ashimi Goyita bolo ale kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ min ye premier ministre ye ni o ye Choguel Kokala Mayiga dɔgɔtɔrɔ ani ka taa se gouvernement mɔgɔ caman ma olu tun bɛ kɛnɛ in kan kumaw daminɛ na a ye min ye foli kɛ ka kuma di gouverneur ma gouverneur kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen n'o ye marabolo ɲɛmaaw ye o y'u ka maraw sigi cogo ka taa se min ye politique ko bɛ cogo di ka taa se sɔrɔ kɔɲɔw bɛ cogo jumɛn basigi bɛ cogo jumɛn adamadenya bɛ cogo jumɛn u ka marabolo kɔnɔna na o kɛra marabolo 19 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ani Bamakɔ kafo ɲɛmaaw n'o ye marabolo ɲɛmaaw olu fɛ o baaraw bannen kɔfɛ jamana yɛrɛ bɛ bolo min kan bi min ye wulikajɔ ye da donna o la min ye gouverneur ye gɛlɛya minnu b'u kan i n'a fɔ bolofaraw la kalanko b'o la min ye ka taa se kɛnɛyako ma sirako bɛ yɔrɔ minnu na o da sera o fana ma n'o fana y'i bɔ a la min ye kumakanw ye a nana bama kosɛbɛ janko fɛn minnu bɛ yen ni bɛnkɛla o kan assise nationale de l'information n'o o ye ANR ye ale kɛnɛ kan k'i b'a ye ko in kɔni kɛla sabababa ye fɛn min ye ministre minnu tun bɛ kɛnɛ kan olu fana ko in jɛla u fana ye kosɛbɛ sabu
sabula kuma chama ba soro president ga yoro tagalite tuweti ga ministru kono mi du yoro chamana gouverneur bu fon fuye ga ni kene sala ka sigi gouverneur fle ministre fle president ere fle ka ni faye ko kono ngala sababay min kono ni koy ajala min ni gouverneur wero yi olu ko ni ko mbay sabula gela do buluka ba soro kuma bi di doma abetime bulu raka ma foko ci do ti kila sede ge ba soro kuma dola wala sa ci kase ka ci ti la soro ni oyi nyemai ma dola ba soro abi gela doni ga ka kene fura ka bunu nyonche ko koni ngela ulu yo kosobe o kuma kan na bai ka fo bama kala mun kan kosobe o de ame do mina ina fo bi femi ni sigi nyi ka fo akana ke ni sigi sigi kukli o minyi president ya ere ko ni ngoni mina ke dai mu kai mu inala sonama fo fanga fo akata se akunchero la mani kuma minyi gouverneur ye ulu yero kana sigi marabulu nyema ka se ka kuma uni president nyonche gele mun mbu ka yoro la minyi jimana masake wala sa akase ka me ka bo uyero la femu minu sa ken no guni fe iba soro e bogorba e yoro do gouverneur ye gele do be ka yoro la ge ba soro e fere mi so la ko o gele wuri iba soro e bo fo ken ka minyi jawu ye yoro mu gouverneur ye jawu bu me ne re fana bu me na soro gele do bina do on fe wala no obi afana se ko ke o frai o ni ngoni sigi ajala minyi gouverneur ye ka tama jimana nyema ere ka gabra jile ko ni taso akonna ni ngui sebenyi sebe bi nanya sama ka bo lesor konna ma me nya sebe odi Umar Jakti lesoro ama fatri jakulu bela jele fo Umar Jakti flake ama fo ka wole nyimondo ne be ndega do ka boni sebe mi ni uba wule ko Nouvelle Horizon nyedankura ale kuma ne do de karamgo Abdou Touré min woni ko ni malide ko ni ma chuwa ko ni ndo alaba ko minye bingani bi songa chaya jatiga wole kebo ka wuli ka jo ko ni ngono o te do warayi minye bingani wale min woni taraka kati koni zegere o koni ngale sa minye malidin jamanye usebe korotoro la ka yira ka fo yatiga wale kebo kabini bamako ko globala ka be kekidal kana naye minye Tombouctou kata minye gawo kateme mobti fe kana sigu minye kata kaye kata minye kulukoro a ko fogana nayi fo kati yere ko na o ko ngale sa ayi malidin jaman zebe korotoro o toroli ko besa ngayira ka fo minye nyamo feneyi olu ka toro sebe koro jugwara ko sebe kasabwa ke nimbara nu woni ngale sa minye colonel Sadio Kamara a ko nya nyini chedon woni ve ulika joka sika sabati jona ya sa minye lakana adebi sika sabati chugomina o kuma ko ni vole sa minye anga chefini sabata baw a ulu ko ni ujoji mi fola joro langami o baro ko ngale sa min woni ni ko ni dangare ke jatiga wale ke ba chamana o adu yime ka foza fintigala ko ka kele o tabulu ko nganyi ko nga kele wore do me kele na ni fere ko ni make o bisonga ke sababu ye minye malidin jama ku fonyogongo kasabu ke minye ni mbara nu woni na besina sigana mo ko ni mimine o sigana ma na ko ni minena sa o ko ni ma yira ka fo sigade ke mala folo nga fuita yira ka fo ka tigi minye jatiga wale ke bayi ko nga biye ka fo sa olu do de ka jaw ko ni mi ye furuba kuma woro ko nga ni o ye réseaux sociaux ye karamo Abdou Touré ko lu ye baraw ye bara mi na che ka jugo ko sebe ka so gwa ke ni e jaira ka ba minye jaw ko ni abi fulu furuba kuma woro bela jele ko nga ni sese lu ko ngara ka yira ka fo ko e sindala adola ko abike ko abi malidin jamango ni ndoro o la ka bi nyini furanyala fanga nyumo ko ni ve kesiri jala o ka do fara aka minye kele ke chugo kura min woni me jamana kono do ni nyonje ni wati na no kono ma o chugo kono ndosa ka laba ka bita ke kore ko odela jatiga wale ke bo fini ko tala min woni nyi ka fo karsa ni shia ko ni walma karsa ni jenyi karsa ni jenyi ko ka do ka fo ko ni jite kele na o ko o dola sa ko ni do ko ni mena ka fo koloshi be ubulu wala mane domine na ka fo adovini ni minye ni jen dovini kono mbolidu ako lababe ke baraye minye kelenye ka sebe koro gweleya ula kwa bi nyini furanyira fanga nyemo fe ko fere ne dabali ke sigana ma na bi mine fere ne dabali ka sega sigi singa yasa uja kana sega ta ka bla furba pmaro ka soni uka sega lu ni nyonje ko nyonde ma chama mine na ko sega lu ko fe ko lu kana bla la kata ukaso ne ko tiri
ni zibina min ye Demba Conte fɛ a samana ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ karamɔgɔ Abdou Touré. Nouvelle Horizon fasigɛkulu bɛ fo Demba Conte bɛ fo i ye mun fɔ baara in ye baara gɛlɛmanba ye walima civil yɛrɛ dama ka se ka ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn koron k'u bɛ ɲɔgɔn bila kuma na o ye kojuguba de ye donc pas d'amalgame vraiment o ko in baara in ka gɛlɛn dɛ baara in ka gɛlɛn min tɛgɛ don bi bɔ sɛbɛn ye an ko mun ma ko l'indépendant ni o ye kanabila ye ko hali bi an ka min ye taji sɔngɔ ka yɛlɛ o bɛ na ni gɛlɛya min ko an ka sɔnni da kan dɛ conseil malien de transporteur routier ni a damasurunya kan ye CMTR n'a ɲɛmaaba ye min ye Isufu Tarawele Bani ko u fana ye min ye kunnafoni di kɛ u ka ni kunnafoni di i b'a ye k'a fɔ u ye wulikajɔ minnu kɛ jamana kɔnɔ a fanga ka bon ka bɔ dugu la ka taa dugu la e ni ne mobili tɛ anw minnu fɛ an b'an wakili kɛ foroba min ye mobiliw de ye ni o ye transport en commun ko i b'a ye k'a fɔ taji sɔngɔ a gɛlɛyala olu minnu bɛ yen nɔ n'olu ye min ye mobilitigiw ye ani minnu bɛ baara k'u bolo n'olu ye chauffeurs ye chauffeur ta ye min ye ale bɛ taa ni maaw ye ale bɛ sara de musakanin min bɛ sɔrɔ min ye fokoni kana to a dogisira la min ye mobilitigiw ka dɔ sɔrɔ min ye sira kunbɛ la péage ka dɔ sɔrɔ sɛbɛn minnu bɛ ta olu fana ka dɔ sɔrɔ k'olu kɔni bɛ na dɔɔni mɔ k'a da min ye taamasaraw kan n'o ye transport ye nin baara in bɛ daminɛ ni ala ye an si jɔ ka tɛnɛndon kɔnɔ min ye sinikɛnɛ bɛɛ nin baara bɛ daminɛ yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni a bɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ dépend yɔrɔ janya na a bɛ bɔ yɔrɔ janya na o dɔ ye min ye yɔrɔ dɔw la 100 bɛ fara a kan yɔrɔ dɔw la 200 o bɛ fara a kan yɔrɔ dɔw la 500 o bɛ fara a kan yɔrɔ dɔw yɛrɛ la 600 o bɛ fara a kan fɛn min ye nin ko in ye ko olu yɛrɛw semako tɛ u ye ko in hakilila ta u y'a da jira minisiri min bɛ yen n'o bɛ siraba kunyaw kunna ani jamana yɛrɛ ka baara kologirinw ni o ye Danbɛlɛlakaw furumuso Madina Sisɔgɔ ye Madina Sisɔgɔ kɔni a y'a jira k'a fɔ ko in kɔni bɛnta don ko ninnu bɛ kɛ ka bɛn ni fɛn min ye taji sɔngɔ yɛlɛli don taji sɔngɔ yɛlɛli fana dun tɛ anw fana bolo i b'a ye k'a fɔ a bɛ bɔ min ye Irusilakaw ani Ukrainikaw bɛ kɛlɛ min na a bɛ bɔ o la fɛn ninnu bɛ taa nin bolo kan nka mun kɔni bɛ yen n'o jɛlen don ni kibaruya wɛrɛ minnu nana k'a fɔ nataw la k'a fɔ ni ala ye nali kɛ k'a fɔ ko fɛn min ye kɛlɛ ye a dugala taji sɔngɔ mana jigin min ye sɔngɔw fana ye a na jigin ka na a nɔkɔrɔ la nin kun ye sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ yen nɔ n'an y'a sama ka bɔ l'indépendant kɔnɔ maa min y'a sɛbɛn o de ye Fale Kulubali an b'a fo karamɔgɔ Abdou Touré halisa ne bɛ to indépendant ale kɔnɔ ale kɔni manen don nin waati na sa min ye CEDEAO mɔgɔw ka ɲankili dɔ kɔni kun dara ka da an ka jamana kɔni kan ni o ye embargo ye ko embargo wulila ka bɔ Mali kan ko nka halisa min kɔni ye gɛlɛya kɔni dɔ bɛ ka fara kan an ka jamana kɔnɔ karamɔgɔ Abdou Touré hakilila jiginna a yira k'a fɔ sa min ye janvier kalo tile 9 tɛmɛni san 2022 min ye farafinna kilebiyafa jɛkuluba CEDEAO maaw olu ye fɛɛrɛ ni dabali kɔni kɛ ka ɲankili kɔni da ka sigi Mali kan ni o ye embargo ye embargo in kɔnɔ a bɛ ye k'a fɔ Mali ale ye min ye kalo 6 de kɛ a la a dun yira k'a fɔ sa wulikajɔw ni taa ni ka seginw ni cɛsiriw kɔni kɔnɔ min ye juillet kalo tile 3 tɛmɛnen ye embargo ale wulila ka bɔ an ka jamana kɔni kan karamɔgɔ Abdou Touré a ye mɛn k'a fɔ sa k'a bɛ komi k'an don embargo la fɛnw zɔngɔ kun ka nɔgɔ wa an bɔlen embargo la ko diɲɛ don o don dɔ bɛ ka fara fɛnw zɔngɔ kɔni kan ko bɛ ka m'a faamu dɛ ko dɔ bɛ ka fara fɛnw sɔngɔw kan nka k'an to embargo la sɔngɔw kun ka fisa ka tɛmɛ nin waati in kan bɔrɔba naam fasiriba ko di fasiriba y'o de fɔ an ka taa fɛ ne b'o de faamuya o parce que an bɛ gɛrɛntɛ kɔnɔ sɔngɔw ka ɲi gɛrɛntɛ banna sɔngɔ tɔw gɛlɛyala par exemple k'an don gɛrɛntɛ kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ sukorow ani fɛn camanw olu kun ka nɔgɔ dɔɔni ka tɛmɛ bi kan donc fasirikɛ b'a fɛ ka kuma o de kan donc nin waati in na k'u bɛ ka yɛlɛ o de siratigɛ la sa u y'a yira k'a fɔ sa min kɔni ye k'ale kɔni donna dugu kɔni kɔnɔ ka se ka ɲininkaliw kɔni kɛ fɛn dɔw sɔngɔkow la o siratigɛ la min ye tulu ale 20 litres kɔni ye sa ko ale taara ɲininkali kɛ k'a ye mɛn k'a fɔ k'o bɛ ka feere 5000 la yɔrɔ dɔw la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen k'a dun yira k'a fɔ min ye furanjalafanga ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnyana maa minnu ka baara bɛn bɛ jago ko ma k'olu kɔni y'a yira k'a fɔ tulu bidon 20 litres a gɛlɛya o gɛlɛya k'a man ka tɛmɛ 4000 ni 400 kan ko n'an tɛmɛna ka bɔ yen min ye sukoro ye ko sukoro bɛ ka feere a kulu yɔrɔ dɔw la 140 wa sukoro
bɛ ka feere yɔrɔ dɔ fɛnɛ na 150 ko k'a sɔrɔ min kɔni ye an ka furanjala fanga ɲɛmaaw olu kun y'a yira k'a fɔ sugaro gɛlɛya o gɛlɛya a kana tɛmɛ 120 ka Mali kɔnɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen sima min bɛ n'o o bɛ dilan an yɛrɛw fɛ yan k'o bɛ ka feere 23 Mali ale kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sima minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛ la k'olu bɛ ka feere 24 o k'i b'a ye k'a fɔ min ye malo min bɛ n'u b'a wele ko riz brésil non parfumé ayiwa k'o bɛ ka feere 5600 yɔrɔ dɔw la wa ko dɔw yɛrɛ bɛ ka feere ko 6000 président kelen awɔ i m'a ye 28 000 et 30 000 par endroit o kɔni ye baara ye sa baara min ne fɛrɛ ne dabali kan ka tigɛ joona ka se ka fura kɔni sɔrɔ o la cogo min na ko tiɲɛ don min kɔni ye Ukraine kɛlɛ ale bɛ sen na ale ni Russie jamana kɛlɛ bɛ sen na ko nka n'an ye jateminɛ kɔni kɛ sa k'i bi an dafɛ jamana dɔw kɔni ye k'i b'a ye k'a fɔ olu ka sɔngɔ sɛbɛkɔrɔ ka nɔgɔ ka tɛmɛ Mali ta kan o la k'a bɛ ɲini furanjala fanga ɲɛmɔgɔ kɔni fɛ fɛrɛ ne dabali u ka sigi sen kan ko k'a sababuya kɛ Mali ale bɛ min ye gwɛlɛya kɔnɔ gwɛlɛya min ne a bɔyɔrɔ sɛbɛkɔrɔ cayara ni ye jatigɛ wale kɛbɔ ka kɛlɛ ye ko o ye gɛlɛya dɔ ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min kɔni ye u ka banajugu min bɛ ni o ye coronavirus ye COVID-19 k'o fɛnɛ nana ni gɛlɛya ye ko nka min nana tigɛ yɛrɛ don Mali ta nana k'o tɛ dɔwɛrɛ ye min ye CEDEAO maaw ye embargo min kɛ Mali fɛnɛ kan k'o kɛra sababu ye ka na ni gɛlɛya caman ye o la k'a na ɲini furanjala fanga ɲɛmɔgɔ kɔni fɛ u k'a dɔn k'a fɔ u bɛ jamana kun na ni fandan jamana kɔni don se tɛ malidenw ye maliden caman kɔni bɛ u bɛ kɔngɔ kɔni na u bɛ minɔgɔ jugu la o la fɛrɛ ne dabali ka kɛ joona jamana ɲɛmɔgɔw bɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ko nka halisa u ka dɔ fara u jɔsen kɔni nka yaasa malidenw bɛ se ka min ye nin fɛn ninnu kɔni sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na ne ba siri kɔni sibina min ye Musa Bilali Sisoko fɛ a samana ka bɔ l'indépendant kɔnɔ min ye Mɔdi Bɔrɔba Konatɛ an ka ji da a ko sɛnɛ kan hali bi an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye fasirikɛbaa ye a tɔgɔ de ye ko Amadu Jabate ni ɲininka Adama Jabate k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye l'indicateur de renouveau a bɛ ka fasiri kɛ o fasiri sɛbɛn de kɔnɔna na ko fɛn min ye gɛlɛya ye bi dɛ ko bɛ Mali kɔnɔ sabula min ye sirabakan kasara ye ko o sɛbɛn ka jugu n'i y'a ta k'a lajɛ k'a daminɛ n'i ɲininka wulikajɔ laban minnu kɛla k'i b'a ye k'a fɔ maa minnu ni maa minnu bɛ yen n'olu tola siraban kasara la ani minnu joginna k'i b'a ye k'a fɔ Segu ani Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ maa 100 ani maa 13 olu sɛbɛn joginna i b'a ye k'a fɔ maa 4 bɔɲɔgɔnko olu fatula ɔ ko n'i y'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ nin kɔni ye k'a daminɛ juin kalo la ka na bila an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan min ye wulikajɔ kɛla kunnafoni sira kan min ye protection civile maaw ka direction générale de fɛ ɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye lieutenant colonel Bakari Ndaw ye Bakari Ndaw ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye marabolo kɔnɔna na k'i b'a ye k'a fɔ min ye olu ka maaw bɛ bɔli min kɛ ka taa maaw magɛn n'u bɛ gɛlɛya kɔnɔna na ko min bɛ tali kɛ Kulukoro u ye bɔko 200 ani bɔko 21 kɛ min ye Segu fanfɛlaw fɛ i b'a ye k'a fɔ min ye u ye wulikajɔ kɛ o yɔrɔ fana na kosɛbɛ ɔ n'i ye ko ninnu ta k'u lajɛ n'i y'a da ɲɔgɔn ma k'a lajɛ surtout sira min bɛ yen nɔ n'u k'a ma ko AN6 ni o ye Segu sira kelen ye Segu ni Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ k'o kasara de ka ca fo ka taa fɔ a to ten kasara ninnu caya mun de bɛ na n'a ye tuma dɔw la min ye bolimafɛnbolilaw ye u bɛ to min ye boli dantɛmɛ kojugu de la min bɛ yen nɔ ni o ye hakɛ ye mun yamaruyalen don u ye u ka boli o hakɛ la dɛ k'u bɛ o hakɛ u b'o latɛmɛ kosɛbɛ k'o bɛ kɛ sababu ka na ni tiɲɛni ye ko n'o fana y'i bɔ a la min ye telefɔni ye u b'u to min ye mobiliboli la ka telefɔniw ko o digiri kosɛbɛ k'i b'a ye k'a fɔ o fana ye ko ye ko min bɛ yen nɔ ni o tɛ bɛn ko n'i y'a ta k'a lajɛ ka bɔ Tour d'Afrique la ka taa bila Segu la ko kasara min bɛ kɛ nin siraba in sanfɛ k'a barika ka bon fo ka taa fɔ a to ten laban min kɛla o kɔni o ye a misali ɲuman ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ waati laban ninnu na kalo kelen kɔnɔna na janko min bɛ tali kɛ juin kalo kan k'o ka bɔ Senu ka taa bila Segu bɛ k'a fɔ protection civile maaw ye magɛn kɛ siɲɛ 40 ani siɲɛ 8 o magɛnw kɔnɔna na k'i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye wulikajɔ ye a ye maa caman olu bɛ yen bɛ k'a fɔ olu bi u yɛrɛ ye a kɔnɔna na joginniw bɛ a la minnu yɛrɛ ninnu bɛ to u bɛ a la ɔ ko waati dɔ sera
min ye jamanadenw ye sariya minnu bɛ yen n'u bɛ siraban kasara n'u b'a bali ko an o sariya an wulu matarafa n'u ye siraban kan boli sariyaw ye a kana tɛmɛ ni hakɛ kan a kana tɛmɛ ni hakɛ kan ko o mun bɛ fɔ dɛ an k'an jija an k'o matarafa ko n'o kɛla ko an bɛ sɛbɛ kisi n'o tɛ min ye jamanadenw ye min ye bamanciw ye olu bɛ an kan min ye banajugu ye o bɛ an kan siraban kasara fana mana fara o kan o ye ko ye ko min bɛ yen nɔ ni an bɛ se ka dan sigi a la an ka ɲɔgɔn dɛmɛ walasa ka se k'a kɛlɛ nin kun ye sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ yen n'a kɛla Adama Jabate fɛ ka bɔ min ye l'indicateur de renouveau kɔnɔna na. Adama Jabate an b'a fo l'indicateur de renouveau fatiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen an b'o fo karamɔgɔ Abudu Ture ne bɛ n tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min ni o b'a wele ko le pays jamana le pays ale kumanen don min ye musow bɛ ka gwɛlɛya min sɔrɔ furu kɔnɔ nin waati laban in na kɛrɛnkɛrɛnnenya na fagali jugu minnu bɛ ka taa ka ɲɛsin an balakaw ma furu kɔnɔ karamɔgɔ Abudu Ture ko a ye mɛn k'a fɔ sa musomanni bɛɛ lajɛlen haminanko tɛ dɔwɛrɛ ye don n'a natɔ la i ka taa cɛlasigi kɔni na ko ni musomanni kɔni si kɔni sera yɔrɔ dɔ ma sa a tɛ miiri foyi la ni cɛlasigi tɛ ko n'a ye mɛn k'a fɔ sa gwɛlɛya caman fɛnɛ t'a mɛn k'an balakaw sɛgɛrɛ o cɛlasigi kelen fɛnɛ na k'o kɛmɛ baara ye ni maa caman mɛn k'i yɛrɛ ɲininka karamɔgɔ Abudu Ture a ye mɛn k'a fɔ sa min kɔni ye san 2018 waati muso dɔ bɛ yen ni o b'a wele ko tɛnɛ k'a yira k'a fɔ sa min kɔni ye marifa kisɛ kɔni cira o kunkolo kɔni na ko dɔw kɔni ye sigana babila kɔni don a cɛ kɔni kunkolo la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen san 2000 ni min ye 19 waati muso dɔ fɛnɛ bɛ yen ni u b'a wele ko Kamisa k'a yira k'a fɔ sa ko o fɛnɛ cɛ ye min ye marifa kɔni ci min ye a kunkolo kɔni na wa ko o fɛnɛ sata bɔra o la karamɔgɔ Abudu Ture an bɛ taa ɲɛ halisa dɛ min ye muso dɔ fɛnɛ tun bɛ yen ni u b'a wele ko Mariam k'a yira k'a fɔ sa ko o cɛ ye murudanɲɛ 27 de kɛ a la ko o fɛnɛ kɛra o sata ye ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen muso dɔ fɛnɛ bɛ yen n'u b'a wele ko Bamakan k'a yira k'a fɔ sa ko o fɛnɛ min ye cɛ kɔni ye kolonkala kɔni kɛ k'o kunkolo kɔni ji ko nin bɛɛ kɔni ye gwɛlɛya ye ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen muso dɔ fɛnɛ bɛ yen n'u b'a wele ko Awa ko Awa fɛnɛ ko ale cɛ fɛnɛ de la k'a kan minɛ k'a kan bisi fo ka taa fiɲɛ tigɛ a la k'a sa ko n'i y'a ye k'a fɔ sa nin waati laban ninnu fɛnɛ na ko min ye o danɛmɛ wale dɔw kɔni bɛ ka wuli wa ko sigana fɛnɛ kɛmɛ min ye o ko kɔni da cogo kɔni na sa ko n'an ye a ye k'a fɔ sa Fatumata Buware ni bɛɛ lajɛlen b'a fɔ a ma ko Tata ko ale fɛnɛ kɔnɔma kun don min ye filani kɔni na dɛ wa k'a yira k'a fɔ sa ko sigana fɛnɛ kɛra o cɛ kɔni na k'a bɛ komi o fɛnɛ y'o k'a bisi fo ka taa o fa ko sigana fɛnɛ bɛ o ko la ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen sa min ye muso dɔ fɛnɛ bɛ yen ni o b'a wele ko Aminata Yatasa ye k'a ye mɛn k'a fɔ sa nin juye kalo in fɛnɛ na sa min kɔni ye k'o fɛnɛ fagali kɔni yera ko nka ale fɛnɛ ta ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ko yɛlɛma a bɛ se ka faamuya cogo di min ye furuko a fɔra silamɛya kɔni kɔnɔ sa ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ musow taa mɛn furu la sanga n'a ka waati an ka Mali yɛrɛ kɔnɔ k'a bɛ ye k'a fɔ min ye danzamɛ walew min ye burujali walew ani dantɛmɛ walew kɔni bɛ taa ka ɲɛsin an balakaw kɔni mɔ karamɔgɔ Abudu Ture ko nin kɔni ye baara ye waati dɔ sera sa min ye furanjala fanga ɲɛmaaw o k'u jɔ u jɔyɔrɔ kɔni na yaasa fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka ta cogo min na min ye musow u bɛ se ka ni kisi sɔrɔ cogo min na furu kɔnɔ ko k'a sɔrɔ min ye muso bɛɛ lajɛlen bi hami yaasa u bɛ se ka furu cogo min na ko nka ko ni furu yɔrɔ bɛ te ka taa kɛ fagalikɛyɔrɔ ye furu yɔrɔ bɛ se ka taa kɛ ka taa muru turu la ye furu yɔrɔ bɛ se ka taa kɛ ka taa marifa kɔni ci la ko furu yɔrɔ bɛ se ka taa kɛ cogo di ka taa i k'a bisi fo ka taa i fa ko fɛɛrɛ kɔni kan ka ɲini nin baara ninnu na yaasa fu bɛ se ka siri o da la cogo min na ne wasiri kɔni sibina Isa Jigiba fɛ a samana ka bɔ le pays kɔnɔ min ye Mɔdi Bakɔrɔba Konate waati kɔni a tɔ t'an bolo bɛrɛ ye bilen cɛw yɛrɛ ɲɛ bɛ ka bilen kosɛbɛ o b'a jira k'a fɔ waati kɔni a tɛ n kunna min ye wulikajɔ ye i b'a ye k'a fɔ min ye an ka jamana kɔnɔna na ko min ma ko wulikajɔ ka ɲɛsin sariya bolo ma o de bɛ ka kɛ bi procureur général mun bɛ Bamakɔ Cour suprême ngi ɲininka Mali Cour suprême kunna ale kɔni ye mandat d'arrêt international k'o bila maa dama dama kɔ o dɔ ye min ye an ka jamana marabolo ɲɛmaa kɔrɔ ye marabolo n k'a fɔ marabajɛkulu ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise i b'a ye k'a fɔ ale kɔni a bɛ waati dɔɔni bɔ a ye jamana bila o jamana bila kɔfɛ min kɔni ye fɛn caman ye o fɔra ko o bɛ a nɔ na o fɛn minnu bɛ a nɔ na a ma na o ka lajɛya a na kɛ kiiritigɛlamɔgɔw kɛlen bɛ k'a wele fɛɛrɛ caman na a ma sɔn min ye mandat d'arrêt ye a bɛ ale kɔ n'o fana y'i bɔ a
bala mana darati dɔwɛrɛ ye ni karisa ye anw ka karisa de don n'a y'a ye diɲɛ fan o fan a ye an dɛmɛ n'a ye a k'a minɛ ka na a di an ma min ye bubu ye o bɛ ale kɔ min ye cɛma ibɛri ye o bɛ a nɔfɛ min ye mamadu ni ɲininka igor jara o bɛ ale fana nɔfɛ min ye ɲɛmaa dɔ ye ni o bi PDG ko fɔ banque mun be no banque malienne de la solidarité ni o ye BMS ye o ɲɛmaa kɔrɔ n'o bi tali kɛ ni ɲininka fɛn min ye tɔgɔ in de tun ne bɛ jawo ye Ture do wa Ture tɛ Babaliba Babaliba i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye nin koɲɛ ye nin bi o maa dama dama a bɛ o ko fɔ maa wɛrɛ minnu fana tun bɛ yen ni o fana manadɛrɛ tun bɛ a nɔfɛ o de ye ne yɛrɛ bɛnkɛ denkɛ ye ni o ye ala ma hinɛna président Ibrahim Boubacar Keita IBK a denkɛ min bɛ yen nɔ ni o ye Karimi ye Karimi mun tun bɛ yen nɔ ni député kun don assemblée kɔnɔ a sugandila sigida filanan maaw fɛ commune 2 i b'a ye k'a fɔ a yɛlɛma k'a fɔ ko caman kɛlen bɛ ka bisimila minɛ bi ko wɛrɛkaw fɛ yen ko wɛrɛkaw fana ka kɛlɛcɛ maa 40 ani kɔnɔntɔn olu bɛ an bolo an ta kɛ fale ye n'a ma ɲɛ o kɔ a ka to ni jogo la n ka to ni bɛɛ ka to ni ta ye an bɛ mun kɛ ni kɛlɛcɛ ninnu na walima an bɛ n'u don mun na kɛlɛcɛ minɛ an bolo an bɛ mun k'o la an n'u mago b'an ta ninnu na ni ninnu minɛna wariko kuma min bɛ ninnu nɔfɛ miliyari 100 ani dɔɔni o tɛ ko dɔ ɲɛ wa siga kɛ n'u la siga kɛnɛ b'u la kɛ u ka na u ka sɛgɛsɛgɛ ayiwa ala k'a ɲɛ ka d'a ma i da bɛ ka girinya o yɔrɔ la dɛ i dɔn b'a la wa ne dɔn t'a la ne dɔn jumɛn bɛ kɛ na karamɔgɔ i dɔn minɛ wariko la journaliste bɛ mun kɛ nin na ala k'a di sababu nin ko sɛbɛn min bɛ yen nɔ n'an y'a sama ka bɔ n ɲininka le Sphinx kɔnɔna na maa minnu y'a sɛbɛn o de ye fasigi jɛkulu bɛɛ lajɛlen ye an b'o fɔ k'o waleɲuman dɔ karamɔgɔ ne bɛ nɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min ni o b'a wele ko l'indicateur de renouveau l'indicateur de renouveau ale kumanen don dɛ a ko di min ye DEFO ale jaabi ko kɔni nka karamɔgɔ Ture a yira k'a fɔ sa min kɔni ye ɲinan DEFO ye ko a bɛ se san caman mɔ nin ɲɔgɔn na famana ka kɛ an ka jamana kɔnɔ ala ni min ye an ka kalanko minisiri ye ni o ye madame Sidibe Dedew Usumani ye ko a kɔni ye min ye caman fɔra a cɛsiri jara kɔni nka yaasa min ye laɲini min bɛ maliden bɛɛ lajɛlen fɛ kalanko la ayiwa o laɲini bɛ se ka kɛ ko sabatili ye cogo min na o siratigɛ la sa minisiriw ka laadala ɲɔgɔn ye tɛmɛni ni o bɛna araba tɛmɛnen ma min kɔni ye a y'a yira k'a fɔ o kɛnɛ kɔni nka ko DEFO ka baara bɛɛ lajɛlen kɔni banna dɛ ko wa i b'a ye k'a fɔ sa kɛmɛ sarala ɲina min ye 47 murumuru 86 k'olu ye DEFO de sɔrɔ ɲinan koyi o kɔni m'a yira k'a fɔ sa majɛba kɔni m'a ni ani salon da kɔni cɛ ani san caman da cɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye minisiriw ka laadala ɲɔgɔn ye kɔni kɛnɛ kan ni minisiri muso in a y'a yira k'a fɔ sa ɲina min ye DEFO kɛla 200 muka ani 3 200 ani 44 ayiwa ko olu kɔni dɔgɔ kɔni sɛbɛnna minnu kan ka DEFO kɔni kɛ nka DEFO yɛrɛ kɛdu sa maa minnu dar'u sigi panga ka DEFO kɛ o kɛra mɔgɔ 2,900 705 ye a dun yera k'a fɔ sa maa minnu bɛ ɲina Mali ale kuru kara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni olu b'a la k'a fɔ k'olu ye DEFO sɔrɔ o bɛ t'i jɔ min ye mɔgɔ 100,374 na o kɔni m'a yira k'a fɔ sa min kɔni ye ɲinanda in kɔni ye ale sɛbɛ kɔrɔnda in na ko nka a ye mɛn k'a fɔ sa min ye nin minisiri muso in ye fɛɛrɛ ni dabali kɔni kan ka kɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw ka caya Mali kalanko la yaasa denmisɛnninw olu bɛ se ka faamuya caman sɔrɔ kalanko kɔni na ko tiɲɛ don ɲinanda a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara ko nka denmisɛnnin caman kɔni bɛ yen maa o maa kɔni bɛ yen n'i ye kalan kɔni kɛ sa k'a caman kɔni dɛmɛna o la k'a bɛ fɔ denmisɛnninw ye sa min ye réseaux sociaux ye u ka caman bɔ a la u k'u ɲɛsin u ka kaye kɔnɔnaw mɔ yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ wasa cogo min na min ye o mansaw ye ka se ka olu fana wasa o cogo la ne wasiri kɔni sɛbɛnna Bala Sumayila Tarawele kɔni fɛ a samana ka bɔ l'indicateur de renouveau kɔnɔ tabarikala min ye ESD contrôle bɛ yan nɔ denmisɛnninw ye kuma caman fɔ k'u y'a dabiri ta la n bɛ fɛ k'u ɲininka o nataw la an bɛna kɛnɛkɛnɛlen sigi o kuma u tun bɛ to ka ko dɔ de k'u ye wa k'u y'a dabiri da la u y'a kɛ i n'a fɔ prison break a kɛla Ukraine de si ye denmisɛnw de leçon ta sa tɛ leçon ta k'u tun bɛ k'u fariw bisi k'u dontɔ yɔrɔ caman fɔra o ko mun kɛra fan bɛɛ la non mais a ko caya la
ala ka koyen so e ta examen e ka bigi ta kata e ga mago be mun e ga mago be kay yɛrɛ la ye wa mais ngo téléphone ni sagi parking de kuma no mo o fana kuma ka bla war de la moto parking be téléphone bi Allah min ni mo di boro ko lati ami semek fasiki ba fo baba Soumaïla Abdoulaye an b'a fo ka min ye l'indicateur de nouveau fasiki jakulu bla jele fo min ye nouvelle horizon ye nguru ni dɔrɔn min ye président kura min be no sigilen bɛ CEDEAO nga fo CEDEAO kuna bi ni o ye Umaru Sissoco Embaló ye i m'a fɔ cɛ in kunkolo de bɛ fɛ ka ɲaami wa walima fɛn min don maa m'a dɔn a nabali ale yɛrɛ ka jamana a bɔla min ye fangajɛso caman na hali kɔsa in na u y'a bon k'a jɛ ale de ko k'u bɛna fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlen ɲini ka force kɛrɛnkɛrɛnlen sigi CEDEAO kɔnɔna na min bɛna coup d'état yɛrɛ de kɛlɛ fangajɛso min bɛna bali yɛrɛ de k'a bali wa n'a kɛla yɔrɔ min na peut-être b'a sɔrɔ bɛna mɔgɔ déployer ka taa yen mais ça c'est une idée c'est pas réfléchi parce que jamana bɛna sɔn cogo jumɛn mɔgɔw ka sigi u fɛ a bɛna sɔn cogo mɔgɔw ka don u fɛ bon est-ce que c'est vrai coup d'état ko fɛngɛ fɛrɛw ye ayiwa a mana kɛ nanzaraw ka fɛɛrɛ min ye a n'a ci ale da i n'a fɔ gɔyɔ ayiwa bakɔrɔba waati n'a ka waati mana se bi ta an b'a ɲɔngiri yan nɔ